الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. بيسمالو كالو ترموا أني كوندو سامبا كلين أني كمنان أني بيناني أني فلا لك لا يا هجرة سان كبارك لك هجرة ما مبين توابو كالو دورونا تلتان isa samba fla ani moa ani kelen ame do ka la kanga batomne la kaloti medama la kan jurmu yafa la kan ali Madjid al bilana nga wala da be nyofe angal wala da labana kuma na furukan ka yara furu pile minye bea esay ki yerenye ala mane bazo kan parce que nyana ma kono impossible kacha possible fana kacha possible minye ou la demande yere yelema mais yi mo gare yelema ou presque impossible à tsekake peut-être damna de la kofeka to formuna à tsekake nika slama fle slama ga bunya kono abadama din abe kuma ife ki to ile rebe yoromna abe kuma ife orolla ni fangadan sadi fangane nyuma apole filene ni setigi la nyuma abole nyini fe ni faye fanyuma abole fanyuma ya abole nyini fe ni bafana o chola ni den o chola ibe yorom na be position na slama be kuma fe ka bonlema slama re jana chen fana yole ite yorom na te kuma fe ka bonma lek malak la sallallahu alayhi wa sallam mo chama ko na nyinga question kelna mais abe réponse différent doma demna ko baraj mal kafsa fa ko ni aba dogma ko ni parce qu'il est réveillé yorom na slam avec moi fait ka bon rôle donc afo ko malaka dama olila an kuma na ko fa an kuma na dama de sadi slibe yorom na slam avec moi fait ka bon rôle donc il est yoro ya essaye ki ke o ro sadi yo position na yiko anyumai ko me toka fo mbane mo nya an fo na ngana jate ka foko na folo tugu tanlo ou c'est tugu tanlo non o banlo parce que adamade ni ka don ke neuroscience la kadamade hakili be barake tona ni ka fam ibala adamade fen bi kono iboliye ibe hakili be focaliser o ka te fen toye donc ni be mo fana fa kan na folo kama itika dogati la tibina ye parce que iboliye ce côté ikungolo be barake tena adamade kungolo ere be fonctionner teni fem ka boy boro fem bi kono fem kadie iboliye te fengere to ite fen toye wala mado problème be ngol fo problème be nga setula problème be nga fa anta tegala ko fana la parce que adamade fem ka bodamade burna adamade ni fem pe ole ya adamade yere ole ka buna be folo islama ko fe bon yi tfanter islama fe ka adamade folo donc no le ka boy ni fem pe moro yo adamade yan taka bula sadi ki ke fengera be diga adamade bela parce que nango c'est ça OK Amerika de madame nela et puis dunya fen fen kada modima ibe ka fali ibe ka fen fen ibe ka nyina e jakma e pa me dunya fen medima est-ce que be son ite son parce que fem ka boy bruni fen pe o le ya de madien re folo doni mo nana fengre yila ko bla o de madien ya be digila ni be fantain ou ite burla ko ya de fem ka boy la o le ya de madien ni le fait qu'il y a de madien ka boni fen pe ni mo do nana to yila fo fem tiburu minyi na foloi abole yila abim nala ka bawle ma betika de marina setiya fana o keleni ni stefana be mogodo ye ile nana ati ito fo ati tati ga de marina yere la mais ba fem ba buri buli yila afana betika tiki fana lawo ko yoronni ko yoroli donc afon yokuma la kadama o ko fan kuma na kotiya kan furula kotiya ngo cha kotiya yare muso kotigi aka ko be mo be jona na ka dépenser shara ka dépenser wajami kan a kotigi yole afa abarema afuruche akala mimi donc wala fana ka yira fana kotigu an jija sadi ka demuso kaka herefle kaka nyefle fem kanyama o fana la abe do kiti kono fana sadi ni ka mo nyumaye ika che nyumaye min ka di ay ko ni ko ni mo nyumaye abe ita nyi ki dum su sadi mo ka ko bi brof
an balimamuso ka ko b'i bolo i y'a fɔ an ye n'a bɛ se k'a tigi bɛ se ka furu o tɛ kojugu silamɛya la o Umar k'o kɛ radiyallahu anhu sahaba caman k'o kɛ mais question ye min ye sani i y'o kɛ sisan i la i yɛrɛ ɲininka ka bɛn ka min lɔ i yɛrɛ la i ka min lɔ i denmuso la est ce que ni ne tun b'o tigi nɔ i tun bɛ sɔn k'i denmuso furu ou bien i tun bɛ sɔn k'a tigi furu parce que c'est vrai a ka di i la i ye ɲuman di i furusɛ ɲuman ye i denmuso ye ou bien mɔgɔ min ka ko b'i bolo ye mais n balimakɛ i fana y'a lɔn k'a fɔ kiti de fana dɛ i la i fana fɛn ta k'a d'a ma i ka lɔn min tɛ ɲuman ye o fana ye kiti le dɛ o le kama c'est à dire l'une des plus grandes injustices sociales an ka société la o le ye ka fɛn ɲuman ta ka di fɛn kuntan ma bilahi tɔnjɔlima tɛmɛ a kan tɔnjɔlima tɛmɛ a kan parce que fili y'a lɔn ne bɛ n tala ka di nin ma est ce que a ka kan n'a ye wa parce que tɔnjɔli le ye k'a fɔ ko muso c'est-à-dire balaka min y'a yɛrɛ minɛ ka dunya c'est-à-dire nɛgɛ kow bɛɛ to k'a yɛrɛ minɛ ka se a danbe la ko in na se furu ma an y'o ta k'o di mɔgɔ dɔ ma an ka lɔn mɔgɔ a man kan n'a ye bilahi tɔnjɔli lo ala ko al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithuna lil-khabithat a ko fɛn nɔgɔninw bɛ di ɲɔgɔn ma ɲumanw bɛ di ɲɔgɔn ma ala le k'o fɔ ile yɛrɛ n'i min ye fa ye hali n'i yɛrɛ den ni k'aw ye mɔgɔ furu a tigi yɛrɛ mɔgɔ ɲuman ye ile yɛrɛ c'est à dire silamɛya yɛrɛ ala ko innamal mu'minuna ikhwa silamɛya badenya kɔsɔn ile kan ka imposer ko a tɛ d'a ma n den n k'a lɔn mɔgɔ ɲɛnama tɛ n k'an seko bɛɛ kɛ a kɛ mɔgɔ ɲuman ma kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye mɔgɔ ɲuman ta kana den d'a ma n'o k'a d'a ma kɔfɛ i k'i jɔyɔrɔ kɛ a kan ka kɛ ten de silamɛ sigiyɔrɔ kan ka kɛ ten de mais ni le b'a ta ka di n den tɛ hakili sigi n bɛna muso ɲininka d'a ma muso hakili bɛna sigi a bɛna hakili sigi dɔ denmuso de la o de bɛna hakili sigi o de kama n'i ka informaticien ɲininka ko système jumɛn de ka fisa ni système bɛɛ o b'a fɔ système hali ni k'i b'a violer i tɛ se k'a violer ni fana k'a violer c'est à dire ni k'a violer c'est à dire a tɔɔrɔ ka bon n'a nafa ye o de ye système ɲɛnama ye silamɛya ko système de bila an ka société la n'i y'a fɔ mɔgɔ ɲɛ ɲɛ i k'i se bɛɛ kɛ i den ye a ma sɔn a y'a lɔn fana n'i ma sɔn kɛ société bɛɛ b'i lɔn mɔgɔ ɲuman fana tɛ ta ka di le ma o de tuma tuma i bɛ mɔgɔ caman tubabu jamana la i bɛ mɔgɔ caman fɔ ko I hate education I hate studying c'est à dire kalan ka bon ye mais a b'a kɛ mun de b'a kɛ parce que n'i m'a kɛ fɛn b'a kɔfɛ i k'o lɔn donc an sauté fana fo fana i kan sauté la de i b'a lɔn n'a fana y'i ɲɛ tile ko bɛɛ kɛra i ma sɔn i y'a lɔn kɔni fana i k'i taga yɔrɔ lɔn mɔgɔ ɲuman si tɛna ta ka d'i ma n'i ye cɛ ye komi i ye muso ye n'o kɛla an ka silamɛya b'o le kɔ o ala ka kɛ mɔgɔ c'est à dire mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn la ɲinama kɛ furu sira n'o ka baara le silamɛya ko a tɛ bɛn silamɛ ɲuman yɛrɛ y'o furu fo n'o tubila tuma min na n k'a kun y'o le ye ka sote yɛrɛ kɛ ale yɛrɛ b'a lɔn ni n ka ko nin kɛ c'est à dire effet b'a la c'est à dire conséquence b'a la mais an ne b'a ala minɛ tuma dɔw an ka sabali mɔgɔ ɲuman ta ka mɔgɔ dɔ ta ka i ka lɔn mɔgɔ ɲanama tɛ hali ni denmuso de ou bien i dencɛ le a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ ɲuman bilahi i kana d'a ma tɔɲɔli le dɛ kiti lo min b'i kan y'o fɔ ne denmuso le nin ma a jogo le nin ye dɛ n'i b'a ta o k'a ta kan ni denw bɛɛ k'u lɔn bilahi n t'a fɔ bɛɛ bɛ ɲɛ dɛ mais u b'o kɛ taw lɔn u b'a to taw lɔn parce que an bɛɛ ka ɲɔgɔn la muso tɛ an bɛɛ ka ɲɔgɔn lɔn i yɛrɛ bɛ ɲuman ɲini denmuso cogo min na dɔw fana bɛ ɲuman ɲini dencɛ ye ten o ɲɛnamaya y'o le ɲɛnamaya bɛ komi supermarché lo i bɛ taa supermarché kɔnɔ i bɛ produit caman ye i bɛ taa fɛn san i bɛ produit caman ye fɛn fɔlɔ ye jumɛn le i bɛ produit ye produit min ka di ye n'a ka di fɔlɔ i b'a dan dɔ la i b'a filɛ ok a ka di n ye cani n y'a ta wa n ka na ta i b'a prix filɛ est ce que n bɛ s'a kɔrɔ fila sabanan est ce que n mako b'a la n'o bɛɛ dafala i bɛ sɔrɔ ka ta donc mɔgɔ dɔw bɛ ɲɛnamaya la i bɛ se k'a ka di ye mais i yɛrɛ ka lɔn man kan ta parce que a prix ka ca soit i tɛ s'a kɔrɔ soit du conséquence ka bon i b'a to yen ou bien hali n'i bɛ se k'a ta est ce que n mako b'a la an fana ɲɛ adamaden fana le mais différence min bɛ adamaden ni produit cɛ o la adamaden choix b'i bolo parce que n'i ka produit a jala n'i k'i b'a ta a seko t'a la a tɛ se ka ban fo n'a feerebaga banna k'a d'i ma mais ale tɛ se ka ban adamaden y'o le choix b'i bolo a fɔ n bɛ sɔn n tɛ sɔn o de ka silamɛ filɛ silamɛya ma dan dɔrɔn hali i yɛrɛ dɔrɔn ma o c'est à dire i bɛna taa yɔrɔ min na i yɛrɛ bɛna taa furu kɛ yɔrɔ min yɛrɛ la k'i y'o yɔrɔ yɛrɛ fana filɛ parce que a bila i kunna furu fɛn dɔ bɛ bɔ furu la min ka bon ni fɛn bɛɛ ye dunuya danna fɛn min kama min ye adamaden donc silamɛya bɛ s'assurer k'a fɔ ko fɛn min bɛna c'est à dire risque bɛɛ le kan ka écarter ka bɔ yen
parce que ablay kuna foko ibe tam so furu yorom na I dem se ka lamo alunto asu to kono longeli dunya ko lo furu sabe se ka ke dunya ko kacha est-ce qu'il be fait ide akadi ide ta lamo fulu son kono wa tram so ta som kono ou bien bi dem so dila som kono est-ce que be fait ide imama de lamo ou be dinka lamo so to kono foko rebelle flow ka ko fese manga tero mabi a problème kirana ala ko hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan est-ce que nyuma sarar de nyuma yiwa nyuma manga sote la sa ni mo mnyare mane ka dem sena na adia ani a banga wuluki na femba yo beto I ka mane ka do ala sarafe amango ti sa du mala sa sote el kangalo non ni nyuma le anga anyole dama na ko tire bor ole me a sote fana kanga foka fosira kola ni min nyuma yi abodi nyuma ni min fana ma soma I ka le be min soro fonyo ko mala ka dama o kucho kelen na an kuma na furu bege kum kama an ga kum bamira o jusuma na klisigi mo ko kelen fana kono beka nga lonka foko sa furu la furu be dafan femi parce que ma se ga be fo wala do nango wati kunyamne ole ça dit furu pile do fana minye il est yeren je yera assuré furu la sa en furu ye anga nyo du suja OK mais oye niveau fitin néo parce que du suja pe intérieur le cap boni fembe mimi le kono parce que fembe bo kerema ki du suja na oye extérieur c'est vrai mais intérieur le ra du suja ro be kilere là c'est vrai ça vous ça bo kerema mais moro fay kabe parce que nous fana té al kermatan c'est qui dus kono orja donc adamade c'est du furu fana objectif ka minye furu chen furu muso adamade abe c'est du objectif mo bela kelingeli objectif kelingeli do ba bela objectif furu c'est la nyini bala 600 furu chele c'est qui furu muso deme ka la nyini ke chodi furu so fana be se ka furu che fana deme ka la nyini soro chodi abe la nyini ko nyana mala parce que an ga fanda mu yala koli mais beti sala man sira kelin dobe ta be karkara moy dobe ke commerçant bay ka mo de mena kana fulu dobe ke nyamoy benatali bebe sala mani to doyi mais le ka sala mani sala mi sami ya dunya projet fan ke ka sala manui fi mo so mi demala furu kala flak nga nyogo demala ça dit be ya to nyogo dem ka be se ke la dit ça dit la même personne be se ka mo nyuma damien il va dem ka koyi o fana kan ke furu objectif là abe nyogo demain ka ça dit beka ya ala ni soro min meta min ala kasara beta donc kelingon parce que adama dem ko mi jile na jola dola be chen fay borle ba adama dem pour que y pentere soro fo adama dem sai ko mbanga ka fo ko no be dumir ke be la be sno non la nyin do bi du so fe no bi ko no be fe ka kai ou be fe ka ke to fo mi fa karangalai mi fa commerçant bay akana fen sugusuye min dala ala ka ko fen ko ça dit ni ala sote ni mo fen sore juste ka jay kono donc il be fa ka abi nyogo deme chudi bebe se ka tasoro chuma ni do ko karani kadali ne be se ki deme chudi il be sa karanka ke choma donc comme ni fa commerçant ni abi nyogo deme chudi be ka chudi fana ka fo objectif doy ala ba nga ke do ile bay il be si ga vif tout est blanc. Ça dit ouais tout est noir il veut c'est qu'il a vu projeter sans keme il t'a le yoro ça me fam en fala ka yo ça dit en tio fana yoro fam kabla kono nga fembe dama be so kono no te fe no be muso ninga be fa ke femi be sa karangala li fe do kon ba ninga i je be sa ka deme nata be sa ka lere ta long ma deme ya fa nyini ka don na ka do be sa ka deme be kai chodi Allah be fa ke mi fa ke bali banyuma be ke chodi fa ya de fana la o te soro dagas nolo o nyanyinde we karani ka chona ta cholo e no de mola parce que furu la chebe kan ngi muso protéger muso be kan ngi i chefana protéger chodi ça dit protéger son follow mi ile ke i chebe ka bo jenama o kore di ça dit que femme me se ka jai chai muso la i ji ko soro yerla o fana contre chefana la ça dit il fallait que ça qui fourmuso barkabo jenama ou kabo chenma fefa be se ka jamuso e chef il fallait ji ayukoyi no kila tinya bo dogre fo nyata la classe sallallahu alaihi wasallam ko na do bola kata kerema ça dit muso do ki nyami ko fal yamad ça dit se kata sokre ta klisigi
bita krisi so muso fana kan keteni na nyam na kermat adama fitna ka ja mais faut que moro be mimbo fitnan abasari I besoin bila abuda sara mari fo ñoo deme fi yere deme kadi ka sara ñoo deme ñama kono donc o fana o pedo fana parce que no fana te furla ka fada mari ile kon bay ci chama bi ale ba ka affaire na fam so si na ale si ta la vie à vie ala la vie ko yemi on ala bato li a vie ko ni chani mais abif adam mari wol fo contribution be sari o kadam be ye feno ke ani sala kan ke ngande ke ne be se kan ne ke mesen ne la o kadam mari be fo yo soro ya na mari adam mari no ma soro problème no parce que c'est la fia ikono parce que fada mari valeur ya yerla na fro doronte me be se kula yen yengan ke mese kan ke boso kamate me wi atama dire ka sara ma ibo ke kala nyinne me fara woni fana ko fana ke akala mimi kala mi ke kunma dron mimbi ninka no bola sisa wi abbe objectif oye abbe ka lanyini ni ka lanyini ni musuta ni cheta ni sistan lanyini do projet commun do ban nyocho min ka buna be o le din abe fe ka din sugu mo le soro fara sika kuma kan ka penser den sugu ma fait un din ke chori ma fa ngo chewe musoli c'est pas important et bien den sugu ma fait un din akala ke den sugu na ka din la tika nyoche abe fo ka munike abe fo ka den sugu mawli na ko miribi abu strasa mi sara maleta ka so ande me fo ka femi o se ka sara soro fo ko franya ni fo nbakan la dalma wala samena tarbiya kono mena lamo kono sisa bele fem ka bede sebi pe ko nafsi nyaamina antala mita yororo be ko lamo Allahu akbar samaka fladama manyere banala kon kan la kadama mo ba doni kalnima alnima doke lamona ibal ko lamo kagele parce que alite surite sulo ka jimior la ibal ko te jimin galama konni ibo lo sika foito la parce que mo do ki lamo ibalo kama no fen bele yere danu fen bele danu ko ni ka korna fla nya korosilla korna kono arabu kana spécificité do arabu kana ni be kuma ibe se ka feno foni mo sabay e ni lettre sabay mo kele o be savoir lettre nani o be savoir lettre dourie plus ni do fara lettre ka do be fara kuma koroka même mo kele ni a be racine kele o arabu kana spécificité do donc ni ko mo mara kana ko isbir ko sabal niko istabir ida ka hakbirna istabir sadi sabali yere quoi niko o sadi o formule une fleur korna kono ne akoroshi la ngaye ala ka employeur flalla hakili minna a folo arabatu a flana dilamo ki denya maranseli alako rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadatihi ko akwala ta kum sali sangolo dukulu ani fimbo che o beti o dambara o lalay ako fa'budhu kiya batu wastabir li'ibadati yasabali yire ala batu ka man do de kawri so ma kata misirla sayita so ma nenela ki yere mene ka bo chen ko ma kan nafulu diatu yera jaka ka boka di ka saraka di ka sunu ka konti yerla ama no ka zikru ko wati be ki yakli to alala kana mo tonyo fen o matere ala ko wastabir li ibadatihi ka sabali ala batuka ko no matere wala ka funuli wastabir ni ka muere wala mo ka gbirin al ndaro ka men ni ka mole ban ko mo girimalo isbir ani istabir kelente aflana alako wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha qul la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa akoko wa'mur ahlaka bis-salati kuya sumro onni marani selier c'est l'islam symbole belebelele o karla foite tuni kemalo mo be nga fen folo no ya selier la nga kiri to mo la min be selfie en boro ako ku ya sumro ideni furmus onni marani selier yesabali akan alaka sallallahu alayhi wa sallam murru abnaakum lis-salati li-7 واضربوهم عليها ل10 وفرقوا بينهم في المضاجع
Ouais. Alakla sallallahu alaihi wasallam ko kwaya denw ɲamara ni seli ye o sanji 7 mais n'o sela sanji 10 o t'a kɛla a y'o bagabaga a bɛ se k'o bugɔ n b'a fɔ ka blessé dɛ n m'o fɔ mais o kɔrɔ le n'i ka i den bugɔ c'est à dire seli la ka kɔn sanji 10 ɲɛ i ma ala tila ka sunna i ma tugu ala tila sira kɔ o ye nɛgɛnɛgɛ waati le ye ka nɛgɛnɛ k'a ja don a la k'a ɲamara n'a ye parce que n'i k'o kɛ ka ɲɛ i tɛ se bugɔli ma o san 10 bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ a degela seli la mais an kana tapu panpan ala ko wa farriqu bayna al-fitnati depuis yɔrɔ ala ko c'est à dire denmisɛn san 10 denmuso san 10 k'a y'o fana da yɔrɔ la o kana da yɔrɔ kelen depuis fitima ala ko fara an de ko an b'o don ɲɔgɔn na kɛla baara y'an bolo ko ala k'a d'an ma donc a ma nɔgɔ mun ala tila ma fɔ c'est à dire silamɛya ma fɔ ko c'est à dire ko ye den ɲamara ni shahadatɛn ou silamɛya ko ye ɲamara seli ye parce que an ka silamɛya c'est à dire silamɛya jɔsen 5 lɔn shahada de y'a fɔlɔ i kɛ silamɛ ye fɔlɔ sanni seli mana fɔ ko ye ɲamara silamɛ ye a ko ye ɲamara seli ye parce que adamaden bɛɛ bɛna silamɛya le kan duɲa kɔnɔ n'i tɛ silamɛ i tɛna duɲa kɔnɔ dɛ o bila i kunna n'i tɛ silamɛ i tɛna duɲa kɔnɔ ala ko وَإِذْ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا أَنْ تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ ala ko sadi ala ka adama soro ka sadi a den de mina fo ka dunya wuli ala ko bɛɛ labɔ sadi ko ɲinga est ce que ne ala ne t'a tigi wa o ko shahidna kan sheda la dɛ o le la ilaha illallah tigi foyi tɛ fo ala o le b'i kɛ silamɛ ni ma ko i tɛna dunya kɔnɔ fo i sɔn ala ale ma sani na dunya kɔnɔ ni nana ban ma sisan o ye kuma gɛrɛ i n'ala bɛ ɲɔgɔn na kɛrɛ yɔrɔ le sisan i ka layiru le da ala ma ala ko bima akhlafu allah ma wa'aduhu i ka layiru da ala ma ala ye len tigɛ min b'i bato i b'a fɔ ma b'a kalama i ma b'a kalama ala le k'a fɔ wa man asdaqu min allahi haditha mɔgɔ canfɔla tɛ ka tɛmɛ ala kan ala k'a fɔ sa k'a kɛla le hali n'i t'a kalama sɔn ma a kɛla ten a kɛla le i ko ala ye len tigi ye i na dɔgɔ i ka dunya kɔnɔ i n'ala kɛrɛ filɛ a bɛ ɲɔgɔn na donc i bɛna silamɛya le kan i bɛ bɔ ala le kɔfɛ mais i bɛna silamɛya le kan o n'i ka anglais yɛrɛ fɛn filɛ anglais tɛ c'est à dire o t'a fɔ mɔgɔ min silamɛ o t'a fɔ ma ko convert anglais o t'a fɔ ma un convert o t'a fɔ ma o b'a fɔ ko revert c'est à dire mɔgɔ min seginna a nɔ na o le revert ye reversion c'est à dire i tun bɛ fɛn dɔ la i bɔra la mais i tila ka segin a ma parce que i tun ye silamɛ le i na bɔ silamɛya la i seginna silamɛya ma mais i ma yɛlɛma ka taa silamɛya la i seginna silamɛya ma le i ma anglais kan diya ye donc bɛɛ ye silamɛ le donc ala fɔlɔ k'i ye den k'i y'a ɲamara ni seli ye seli tɛ ko den ye o ni k'a filɛ ala ka seli fɔ ka bonya cogo min na kabako kɔrɔna kɔnɔ ala ko wasta'inu bisabri wasala c'est à dire i denw c'est à dire a y'a yɛrɛ dɛmɛ ɲɛnama la ni seli ani ala ko ye ani sabali ani seli mais n'i ka filɛ c'est à dire ala ka sabali ni limana le fɔlɔ parce que seli ye limana symbole de ala tila ko ten ko innama ya'muru masajid allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin ako mɔgɔ le bɛ c'est à dire seli ala tila ko ten n'i ka mɔgɔ ma i taara misira waati bɛɛ kɛ seereya tigɛ limaniya la limana b'a tigi la a bɛ se k'a fɔ a ma dafa mais limana b'a la a ko mɔgɔ le bɛ ala ka c'est à dire ala ka silamɛ mɔgɔ le bɛ ala ka so ɲanama min ye misiri ye mɔgɔ min limana ala ma ka ɲamana kiyamalo ma o ka bɛ seli jɔ ka jaka di o tɛ siran foyi ɲɛ ni ala tɛ o tuma hali ibrahim alayhi salam a taara a denba bila magan tuma min na a ka kɔ don a ko rabbana liyuqimu sala a ko ko ala ko ka seli jɔ dɛ o kelen na tuguni a ka foyi ɲɛ tuguni a ko rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati o dugawu kelen na ala n kɛ seli jɔbaga ye ani n ka denbaya parce que an dɛsɛra o la bi ka denw lamɔ seliko la problème bɛ daminɛ o yɔrɔ la ala ko yɛrɛ depuis a fitinin ma an ka kɛ turu n'o ko gɛlɛma t'a to yen n'a bɔnna a bɛna seli a tɛ bɔn a tɛ seli dɛ silamɛw ka depuis a sanji 7 parce que n'i ɲinɛna o ko éducation na i ka tɔ ka jɛ no parce que an k'o de fɔ i ka fɛn fɛn na adamaden na n'i ma ala ko yɛrɛ la i k'a tɔɲɔ dɛ den ya hakɛ ba yan kan min kɛ duɲɔ kan na i y'ala sara yɛrɛ la bangebaa yɛrɛ kun y'o le ye o mais i bɛ se k'o yɛrɛ cogo n'i la yɛrɛ ta kan question filɛ donc an b'a yɛrɛ ɲininka sisan lamɔ bɛ daminɛ yɔrɔ jumɛn le lamɔ bɛ daminɛ min ne parce que a b'an caman kɔnɔ k'a fɔ ko non den lamɔ
a bɛ daminɛ lamɔbaga la lamɔbaga den lamɔ bɛ daminɛ ale la o de la di ka silamɛ fila an k'o de fɔ furu la fɛn ba de bɛna bɔ la min ye adamaden adama tɔɔrɔ ŋana adamaden a ko ile yɛrɛ ka kɛ fa ye ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye fɔlɔ kelen ta ba ɲuman ɲini den i bɛ taa ta yɔrɔ min na fana a ka kɛ yɔrɔ ɲɛnama ye parce que fɛn bɛna bɔ a ɲɔgɔn cɛ fɛn den tɛ lamɔ bɛ bɔ lamɔbaga de la donc fɛn min ka gbɛlɛ lamɔ na ni fɛn bɛɛ ye o tɛ den lamɔ ye dɛ o y'i yɛrɛ lamɔ le ye o de ka gbɛlɛ parce que n'i k'i yɛrɛ lamɔ non n'i k'i yɛrɛ lamɔ i b'i den lamɔ sɛgɛ foyi t'a la fo ni dɛsɛla o de b'a la t'i minɛ n'o yɔrɔ ye mais anu ka essayer ka base ka fɛn c'est à dire base den kan ka ɲinɛ an yɛrɛ kɔ ala ko lima taquluna ma la taf'alun e bɛ fɛn dɔ fɔla i yɛrɛ t'o kɛ parce que adamaden denmisɛnnin kɛyan ne dɛ bilahi n'i m'a lɔn a kɔrɔsi o kɛyan ne fo k'a faga c'est à dire den bɛ jogo dɔ ta i yɛrɛ la i m'a fɔ a ɲɛna i m'a yɛrɛ la i t'a la ka ta cogo cogo parce que i bɛ kɔrɔsili kɛ o donc fɛn b'i le kɔnɔ i ye fɛn min ye kɛ a b'o ye n'a nana bonya ka hakili sɔrɔ a ma k'i ɲɔgɔn ye tiɲɛ ye bana fɔ ko kɔnɔ tɛ pa a den ka tagama wa a den ka munuma o tɛ wa donc an n'u y'an yɛrɛ ji an yɛrɛ lamɔ la an bɛ faw ye an yɛrɛ ji an yɛrɛ lamɔ la fɔlɔ san den yɛrɛ kan na i yɛrɛ ka sɔrɔ i lamɔ na o mais den nana fana bɛ dɔ fara kan parce que i tɛra sɔrɔ i den ko i la a man ka ko min kɛ a man ka ko mɛn i la a man ka min fɔ a man ka ko ye a man ka min kɛ so yɛrɛ environnement la a kɛra fɛn fɛn ye parce que fɛn min ka bon yɔrɔ n balima bilahi a bɛ bonya den a bɛ bonya i den yɔrɔ siga foyi t'a la mais exemple d'i ma tuma caman n'i m'an ka carte kɔnɔ i bɛ denmisɛnnin dɔ a wuli a bɛ kasi la i bɛ kasi la mun na n ka n bamuso a wari la tunu a ko n taa charbon san a ko n taa fɛn san wari tunu kɔrɔ den bɛ kasi i y'a fɔ ko talu kɔnɔ a tɛ taga mun na a tɛ taga a kɔrɔ min b'a kɔnɔna ye o parce que a wari la tunu i dila ka den joli lɔ ni kasi la carte kɔnɔ ko n'o k'ale ma seli ou bien ko tiɲɛna a ma taa ekɔliso la bi a bɛ kasi la o de kama i ka joli ye n b'a fɔ a tɛ ye dɛ a joli parce que fɛn min ka bon n'o dusu la n'o kɛra nafolo ko ye a bɛ n k'o de fɔ adamaden n k'a fɔ c'est à dire n'i ka neuroscience kɛra i bɛ adamaden hakili fonctionner cogo la fɛn min ka bon yɔrɔ la i bɛ focaliser o de kan i b'o dɔrɔn de ye fɛn min ka di min ye i b'o le ye i tɛ dɔwɛrɛ n'o tɛ fɛn min ka di ye i b'o le ye donc i y'i jija i ye ala ko ja i yɛrɛ ye i jija i yɛrɛ don n'i k'o kɛ automatiquement i b'a yɛrɛ den na hali n'i m'a yɛrɛ la a b'a ye ko bɛɛ la a seko tɛ donc an y'an jija an y'an yɛrɛ lamɔ k'a bila ala ko kan san'an ye kuma denw ma o ye fɔlɔ filan ye min ye i bɛ den lamɔ environnement min na an k'o de fɔ adamaden n k'a fɔ n ka kuma la i tɛ se ka mɔgɔ yɛlɛma d'a fɔ ne bɛ se ka mɔgɔ la i bɛ se ka mɔgɔ kala i tɛ se ka adamaden karaba i tɛ adamaden karaba c'est adamaden lɔ adamaden tɛ se ka karaba ala de ka dan a ka choix d'an ma o de kama adamaden n'i ka ko min kɛ a bɛ diya e de b'a kɛ ni ko man di i ye i t'a kɛ mais ni tuma dɔ bɛ se ka karaba ka se niveau dɔ la i seko tɛ min na ala t'i minɛ n'o ye denmisɛnnin filɛ sisan tuma dɔ n'i ko denmisɛnnin lawuri b'a la sigi n'a k'a tɛ sigi i tɛ se fo n'i y'a fanga bonya ten n'i k'a sen bɔ dugu la peut-être o la sisan se t'a la i bɛ se ka fɛn kɛ min k'i diya donc mais hali mɔgɔ bɔgɔ tɛ mɔgɔ yɛlɛma adamaden i tɛ se ka fɛn kɛ n'i ma miiri n'i hakili yɛrɛ ma sɔn ma i tɛ se ka kɛ parce que i fari yɛrɛ tɛ sɔn hakili de bɛ ordre di adamaden farisogo ma baara kɛ o de ye kuma yɔrɔ ye o c'est à dire hakili hali ni mɔgɔ donc adamaden bɛ mun de kɛ i de bɛ incitation de kɛ o de ko nudging anglais la théorie d'incitation c'est à dire i de b'a inciter de ka bila ko la sisan i b'a tigi nisɔndiya i b'a tigi se ka tigi hakili yɛlɛma ni n ko tɛ ko dɔ kɛ i b'a tigi yɛlɛma i bɛ se ka tigi c'est à dire convaincre cogo la i bɛ ko tɔgɔ kɛ n'i le k'o fɔ sisan i la kuma de bɛ kɛ sababu ye a tigi b'a hakili yɛlɛma a b'a fɔ o n bɛna kɛ mais i tɛ se k'a forcer k'a y'a kɛ parce que i tɛ se c'est pas possible techniquement a tɛ se ka kɛ fana kɛra fɛn min b'a tigi fanga sanfɛ pewu ala t'a minɛ n'o ye donc i tɛ se ka mɔgɔ karaba mais i b'a inciter i b'a bila environnement la min b'a dɛmɛ a bɛ décision ɲuman ta o la olu ma den bɛ lamɔ environnement min yɛrɛ la fana fo ye kɛ environnement la min bɛ se ka den kɛ fɛn ɲuman ye parce que ni n k'a fɔ i ɲɛna n ko est-ce que n ko den dɔ wolola Angleterre a tɛ anglais kan mɛn a bɛ anglais kan fɔ a fɔ mais o tɛ kabako ye o c'est très simple o man gɛlɛn o n'i wolola Angleterre i b'a anglais de fɔ ok ni n k'a fɔ i ɲɛna n ko den dɔ wolola Angleterre a tɛ anglais kan mɛn pewu a lamɔna ka bonya a tɛ anglais kan mɛn pewu i b'a fɔ non o bɛ se ka kɛ cogo di pourquoi parce que anglais kan de bɛ fɔ ɲa
Donc, il avait environnement na fin beike, c'est très naturel et c'est très normal. On le fait, dit qu'il ça dit fin bile bourbe fait den ka femme, il y a environnement, c'est vrai sauter au cogram na soma, mais il y a so yoro environnement, ça c'est ka dingere, abe c'est ka dingne mara kunma lawa. Il veut kunma de malekala so, mais c'est ka den ça ke kunma. Ka kunma ke. Ou l'environnement yo, fitri mi famille rekono. Est-ce qu'il veut inciter karana? Est-ce que karana ou la chou karana? Mo nyuma la, kasi ka baro ke noy, ka kisanyma fu nyene. Kibo ni biga ko nyuma maleka bi. Iga ko jugu maleka bi. Ay na me concours ke bi. Ni misra ka la to dan drusi, me dan dama. Ou bien ni warti buru war ko tew. Iga la bon ni misra ka la to dan drusi sini, ati iga mi fo sini. Naka nam fo nan tol be ga datima. Ou be incitation fe ko te war ko yi. Akeka be se dama ban. Ou ba ti ben ke. Men kati. Ça dit so yira environnement kan ke mi me dere dem sanu ol kuma fin côté wa fako Maria Montessori ça dit éducatrice bado italienne a rafa fana ko el niño es el maestro a titre o le sari ako dem sani ko le karamoy il est ya bara mi il environnement mal la ba kadama abeta il a incité ban abata erema mais ni ma se ko le environnement nya ben kadama baralo ol kuma bi an sigi na man kan don jalaki e don chana et puis au te frôler couper mi amanyere ametla ka wasona nyere ya no watla huntenke et ta ke esa kumandire ki akewa ik nse ka kele ole make otile ka euphorie o ifa ka euphorie ani ifanu ka watila environnement kumbei o euphorie bi otile re ka euphorie donc anuka environnement sugu mal labe an deunye bi an yere nyinga est-ce que nga siyorum labe an shala ne sokono kata société ma est-ce que nga yoro labe an deunye mo nyuma be se ka bofem kono wa c'est la plus grande question. Namo labin, est-ce que Dieu a responsabilité ou annulé? On la question. Dieu a responsabilité. Dieu te fait dans labin. On nous vient à soran ni ba labin kablalougne. Il est comme mon labin kablalougne. Est-ce qu'on a yorom labin kablandigne? Société là, Canada so yoro kono. Est-ce que yoro le même se kadama de nyuma, abe se kadama de nyuma produit wa? Est-ce que obi o ça dit on environnement la main volo. Pas ni mo labin se kadin jalakyo. Ça veut dire que na kili soro ana ko ole yarmani ko de ala ita bolala me ka minke obi kane responsabilité bi telmanati korbala kala mukallafi shara la san no kala majeur i yakobi yera buru o wati la ala ka buile kan bon ni dentia le côté de la dimso tabe c'est truc en plus mais ça no wati ni 6 ans fin me ke il a responsabilité lo afamya ko mala ka dama donc an hakili to la anu ka éducation soro an yɛrɛ non kunte an fawle ka dama ani an fawati la o environnement bla soute jana ka environnement bla lo to o le ka se ka meilleur na bi ala ta kɔfɛ an sela ka blai anu fana bɛ an na soute ke chodile an bɛ fa ka den sugu juma le bɔ parce que an ta fa yo bɔ kɔni i ka soute ke o le bɛna bɔ kɔnɔ lemuru est-ce lemuru bɛ se ka lemuru bɛ se ka comment dirais-je fɛn barnaji di wa ou bien pomji ou do a ka gɛlɛ ma fa te ka gɛlɛ ne ko akila ne mara bɛ kɛ cogo min na mais peut-être bɛ se ka kɛ mais a ka gɛlɛ fɛn b'i boro i b'o le di fɛn bɛ yen fɛn dɔrɔn le bɛ bɔ o fɛn jogo ɲuman ala k'a d'a ma o la an bɛna kuma fɛn belebele dɔ kan tuguni min ye an balakaw ani lamɔ kon gela la bi Allahu akbar ala kla ka fo chema sallallahu alaihi wasallam ko sawa chema ko ilzam qadamayha fasammat aljanna kui bamba senkoro ko aljina beeli bambai na kanyana ma afle ala ka fo benyene che sadi donna la sallallahu alaihi wasallam ko dorme bimboru sadi dinar bon nan en famille la ban dorme bimboru akoko aduyer la ou bien akoko man ahqqun nasi bi husni suhbati ko sadi nyanyuma joni karkan nyanyumani beye nyanyuma joni kakanaye akoko iba akono bole ko jon kuiba no bole ko jon kuiba no bole jon kuifa ala ka bawbla fanya hake ko law o te mo ko ala ka hake lo ala ka barna abdaro le bore mais ne ba est-ce que le fala ko dima gbansane wa o les questions yo
est-ce que ala kile hakɛ bila falakaw ta ɲɛ siɲɛ 3 gansan ten wa parce que a ma nɔgɔ ala ko wassayna al-insana biwalidayhi حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أكون سرادة ما دلني بعني بافلاي ده أكو أبى سادي إتلاق بلاي أكونه كي سرق بلاي أكونه كي لمك بلاي أكونه هو أجر لا هو الصنع الإنسان بقول إحسانا حملت أمه كرها ووضعته كرها كون سر لا هذا ما دينا نيوم يوكي كتاي بعني بافلا ما أو كي سرق بلاي أكونه سادي إتلاق بلاي أكونه كي بلاي بلاي أكونه كون ما ترى ala ka ba ke bla fata ni yoron ni kama parce que baw be segem sur la monde d'éducation amano même ba ala te fen mo gasa de maka dodi masaka do ni fe ole munare nera famna ala ka sadi nyana ma yire burburi na ko sadi annafulu ni na gringiro ala ka tabo muso an balaka o kan ma fu kan nafulu ni ngato ala ma ke wajibi kan ala ma mo ta charge ki ma wajibi ni faw bana tala wati ga hakki abto wati ga kiti anala che ala ka no ata no ama mais ala mo kika fen mo koso ala bi prépare la fin baro le koso wallahi ala sallallahu alaihi wasallam sadi adamani folo sani ga safo sadi ba ani fayre sadi ba billahi fente bunya ma dunya kono posite bunya dunya kono katem adamadin lamokan ati mune be dunya ko min ka buna adamade ba afonyene o dunya be ame ko mbela nga ba adamadin ko le o ko li bino lamo nta fa lamo be ba doran ko le mais o importance me ko mano le kan ala ka dunya burbur na green na ateta kum ko ala ko ta ko blaf chawka ko ta ba ka balaka ka mo ko son ala ba kere sa din ka suri bala ta me fakan ala ka ko le boyo amaki gansan ile be se ka ko ke fati se ko ke ala ka hakem dimake afana ko responsabilité fana blay kan an ko tani ala tayiti man an na to yan nege faut te bunya ba makatem billahi din la mokan peut moro ba fa anon ni président ka bon mais mo ka boni président que c'est le faisait des rois le faisait des présidents mo me président ko ka bon président yo mo di mana do la ba président ga bon do le ba duguma o ala fa ala ba besan fe ate jajo ne bi ka fa kono kile ku Abakar Sidik baye ou le ku Umar baye muso mate wasono yi billahi ma fa muso kana barake mais barate bonye ma dugolo ngata me adama den mokan karama den dlan ko no matere wala ko man sotet mado anga ku nyami ko prisa ko do nyona parce que am soutien matériel nani ni warte fem nante valeur d'autre au fem toma ni be école sola ibe dem sanu la mami wori chodi enseignante institutrice éducatrice ote mais ni be sokonoy sans profession ima anga logique ni sokono le sans profession était barala mais ni na école sola ibe sarala akala baray akala titri ou bien ménagère abe fan no ko ni fon la sokono ele na la mo ele be den la mo ebe ko erlo jolle ke sola deme jolle ke sokona babori sana ka sola sangulu vla abe dole bolo no bolo la dole ba ko beke ele be na erdanan kew ele kala éducatrice yo ele kala institutrice yo e kala enseignante yo ale ba be den ka fem na ebe se ka karambela mais man sote koyi sote matériel na folo te fem na te fala doma ni sans profession ni institutrice abebe barakelen de la donya la baraka galni tay mado parce que don alet mara makota la denya la manya fuita la te fuita lemo mais dondo ale be de la kasunga te suno dem ko ngokoro ango profession to la sans profession puis là ni anamadu ma profession di mamba ala ka di fendi ma minka bono be ala ka titri mo arma don tay fo ko mala ka damma ma fo ngwa dama dia fen la mo te se ka bo am balaka ka kula ngana ngere ne ngana to turunga na ala ka sallallahu alaihi wasallam idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath na da badin sarake ika ma fo nta fo kana dunya nyini me nta fla dunya jashi no ala ma dunya rabu korna kono yoroshila me kuma minye sadi ni badin sala ya bara bele bi jo ika entreprise bamlo na kala la ko yo ko gere ngantenu ika fen ke a bele bi jo ala gla fu bara fen saba ya bara konti mti jo konti courant yere o yo lu sabali ika saraka jarambo ika saraka mbo nyelim ke nyeni sram ke albelo be ka ta imay o follow
i ka mɔgɔ nafa lɔnni min ye o bɛ yen sabanan den ɲuman a bɛ dugawu k'i ye e m'a ye den ɲuman de bɛ dugawu k'a ba ye o parce que ni n ka caman ɲinɛ sisan siɲɛ laban jumɛn e ka dugawu kɛ bangebaga ye caman t'a ta hakili t'a la dɛ ok mɔgɔ man ka tele bɔ ka bin ka sɔrɔ ma dugawu kɛ bangebaga fila ye a bɛ ɲinɛ waati nin na n bɛ dugawu kɛ an bɛ ala ka hinɛ o la u ka hinɛ min kɛ n ye ani ala ka sara d'u ma ala k'u fɔ jinɛ la ala ka sara ka jinɛ o bɛɛ ye min bɛ ɲɛnabɔ ala ka si barikama d'u ma ni kɛnɛya d'u ma a ma nɔgɔ dɛ mais o fana tɛ di ala tɛ fɛn di gansan a bɛ dɔ di i bɛ dɔ ta ɲɛnama yɛrɛ o le ye tɔnba m'a f'i ɲɛna i ka dunuya ko kɛ i jija den lamɔ o ye kɛya ko belebeleba ye a tɔ o ye n'o dafa i sera k'o kɛ ka da yɔrɔ min na min bɛ fara o kan kɛ a tɔ y'o ye ko nɔgɔma tɛ dɛ hali ni dunuya bɛɛ ka finɛ o toro ma o tɛ i y'a lamɔ i y'a bonya bilayi o ye i adamaden dɔ dilan munna i yɛrɛ ɲininka bani munna aw ka ala tila sallallahu alaihi wasallam ka fisa ni dunuya fɛn bɛɛ ye munna ɲɛko gansan de yan parce que il est né an bɛ kuma min yɛrɛ la sisan ala tila dɔ sɔrɔ a baraji la depuis dunuya c'est à dire ala tila kilasi mɔgɔ mɔgɔ kɛra silamɛ fo ka dunuya wuli i bɛ baara ɲuman kɛ dunuya kɔnɔ ala tila b'a bɛɛ baraji sɔrɔ marché bɛ se k'o compter dunuya kɔnɔ a compter bani marché bɛ se k'o compter o de tɛ se ka fisa ni ala tila o kama parce que ale ka ala ka sira yir'i la i bɛ min kɛ ale bɛ dɔ sɔrɔ a la adamaden fana e de sera ka adamaden dɔ lamɔ ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye e bɛ ko kɛ a bɛ ko kɛ i bɛ dɔ sɔrɔ a baraji la o de bɛ se ka fɔ n balakaw ɲɛna i jija i ka kalan kɛ i ma kalan kɛ o i jija ye fatiha i kana to mɔgɔ ye fatiha don i den da i ɲɛ an b'a o baraji b'ale an bɛ investissement la dunuya kɔnɔ an bɛ taa lahara lo i jija cogo bɛɛ c'est à dire i den mɔgɔ kana fatiha don i den nɛn ka i ɲɛ i jija parce que a bɛna fatiha kalan siɲɛ 17 de tele kɔnɔ au minimum o bɛɛ baraji b'a sɔrɔ ile ka kalan i m'a ye الدال على الخير كفائله مقام بمغلا شو قبل كل مكان أبيكم أكيد بعبي برجع كلنا سرو وخيركم من تعلم القرآن وعلمه قالوا من كاس ثاني سادة الصلاة هرما ولا مهم كورنا كم بقرأ كرلا ولا عنا كرم بارك من الشاطبي أكو هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى فما ظنكم بالنجل عند جزائه أولئك أهل الله والصفوة الملا أولو البر والإحسان والصبر والتقى حلاهم بها جاء القرآن فالصلاة شاطبي بلي أكو ساديكو هنيئا سادي نيسون جابيه يكون تا إنيا أبي فنا كورنا تيجي كورنا دوسا دولن ترى مونغا كورنا تاكا باراكناي الدروسي بديانغا ما يي باراكناي دول فلا كالدروسي دي باراكناي مغمو فو تدي كورنا تابا مونغا كورنا تاكا باراكن كورناي أكو ألاكو ولي ألاكا موي أهل الله ألاكا موي ولي باراكلا بوان باراكن كورناي ولي ألاكا موي أكو كولو مو كو هنيئا مريئا ko nyaga biye ini sonja ku bangi baga fla kiamalon sadi ala bi masaya chapeau do kuna beba ko ko deun ka baraken ko na dunya kono mani ani anma ko wala walidaka alayhima malabis anwari min at-taj wal hula sadi fani norolama ani masa chapeau norolama ala bo do bangi baga kuna na kisa chama me mo chama ko na durusi ko baraken ko na ko ka asiko chama ke donc bayre jija denga seka koye ite perdu wallahi mo kalo mo dunya nyam na ka fereke ko fa ma dhannukum bin najl inda jazaihi ulaika halullahi wasafatu akon ni ya bana fatayo der tabika jumay anta do detail bela parce que fana ko magarale mais jori bi demola bangi bawo investissement te met d'investissement kan aka gbel d'investissement be dunya kono amma ko be effort ni fembela wala mal ni anam bagala kam ko ne bena sigi ka sari dunga la mokama akorte ki la rasno te akagala de iba lon dunya kono ça c'est prouvé ka fo dunya kono musom sari beto so kono ka barake elle est plus productive ka te musom meta barake entreprise dawa am be bolo o turu wa ni kalon parce que musom so kono bi dunya tara yoro jan dunya évolue la mo be sala to ka barake o be ke bi dunya kono abe barake abe den lamo abe so flan abe so nettoyer abe bake abe baroken doy abe ku chamanya bo attendre de production aka buri mo be takata barake lempe drone ke o lonu ça c'est prouvé ma fu kana bo mais jija idin o ya bele parce que do nyana o koroko o bola ko be ta fenyi kan do demo o sekra kan so dente wi ka dene blaiwa ateyo o sekra kan so dente dembe ma dente i ka fɛn bɛɛ ɲini a bɛɛ kɛra i bolo fɛn fitinin nafa t'a la i ka nin bɛɛ sɔrɔ mɔgɔ min kama o tigi tɛ yen an kana ko ordre ɲagami
alors nyami ol malako faw alu ya parce que denye fem de adama de te fen din ya laboro ay faile ko bin nafolo yor la ban i dia den fem ba fana parce que ni kala bayol mi andi ko ke din la mo mi fa barabla din la mo kam dunya kono ko jugute mais ko no ma tere kan de ko no le ni éducatrice i bi le din la mo la i psychologue le i bi arama di kan ati arama de a lon ka fam arama di re bi la mo chomna arama di re farbe fenge chomno pelu ou bala il est chimiste ça dit produit may dema amanga femme dom femme nga consommer au bala il est physicien ou physicien ça dit comment dire so kono buka ko arrange chom nga fa no blacho nga dem blessé aka bia ka femme nga ben chona o bere physique le be ko no matere ka fara ala ko fana ka bala ko fana longa nga mun fon dinyene aka nga muni ka manga muni ke sanna andi ko male ka ta o le kuma den la mo re su kono a rek bansan full time job le bara no matere ma ka jogo mala anya nyanyini parce que ni fa la kila na badin lanye ada badin ti côté ada badin dimension chama badoli psychologique mais physique mais social mais ku chamali ka fukilo bel manga parce que angono parce que ambalaka chambe ay haketo den koroshi la ole den la mo hote parce que den koroshi ana la mo kelente e den koroshi awla soma wa allah dawati la wa aga dumri ka wa afan ka sanwa ole den koroshi yo mais den la mo to yi ka fen la mo le fa ka bunya koroshilte donc a din lamo amando ko de parce que ni ka mo gonte il be sokono ne ka avec ne ka ba ko le na la ka mbala kam ke ala ki furuche madima o furuche be équipé là avec équipé là ka tu là il y a des besoins chama be akala soko logoro il be sokono équipé fouille là e ne be ka ba ko de et tu fouille là ara ba don kutul le dilemme ko yalla nye nta fay kelne sa ampa responsabilité de tienne muso be beta côté bala sa nga fana ben kutur le bile buru sadi ka dunya sharti ta ka bule kan ile akri tunna am bel ba akri tona meta ka bolan che tanga na nyogo ne sa ngana tum bolan ne ka doana akri che no chowe din la mo ke me cha dan mustab sa ke len wai sabal sa na sabali na to mo doana akri che boy fole flana sta mako a fola muso nyene kuye che kelen pe de kan ba dunya kono che kelen che sa muso be che kelen do furu wati kelen ngoni tsaya fla furu wati kelen to afala je kwe chekelen labatu ningo labatu sa dije tu akma on nakala la koy ma fana ki ba ko jula ngakuma to yi mais abise ka ke ala ka che chama baya aljinta ka dilema parce que ça ki fana sa ke bay fu ke furu muso le yo ni fana kala furu muso ni dem wala la i denchen be ala ko aljina bi de sene koro ilzam qadamayha fasammat aljanna aljina bi bas koro tanyini aljina bi soro yoro la anon jana ma aljina bi soro ali bam testament ala yalla do ala ka wajibi kan na mi nyara ni flanga fo yakoni il est check le kanabatu check me check bon en fait check ça va nan duru wor na ki gasge minna ulu be jakobi le boro ala am pala ki bonya sa il est check lempe mais che chama ko sa du le kelen boro imai me fara sa dibro fi ke bale fi ke furmuso ni kala furmuso so ka bayo mai donc ala ka logique mara ka gele afa même no maro sote ke ni ka anyami donc ante ko tagayo ante ko bla trop fam mamando ana sabali ko bunya le bama baya est-ce que bunya rebete moka bunya bete maka alama ka ala ka barka do fenna sa na rebe ka barka bola fonyo kuma ala ka dama donc ka yiran fa fan la ikini deni lamo ka fo il est parce que pour les enfants mi an don lamo ka do kuna ça dit dans balakaw de muso ina lon so chargé financièrement aya des responsabilités te anga sabali la responsabilité te ala ma blakan na la kan no akai ma fa kana barake ani muso kana barake o tekilini sa barake na fulu soro sika foto la sa kan furu a karange abeta barake mais ngana ka responsable tayi na ka nyelike parce que nyel te se ka jaguar madinka ngana ko responsabilité furdo cheno kama parce que dinna taronna na le tala abina na furla abina na furmu so anga sabali ala ma femme ge ngana ko ye il kan joni dem so responsabilité ka fuka din lamo parce que nga don no yi kan na da infa ifa bi segala de iba bi segala de donc kana nyina ko iji baraka yana tabo nga ban fa ala ka sere da bema mais il y a des responsabilités ding ma bebo ke wali ma fa nyene o ding ma be sega il faut qu'il te se faire soro il be nyine bani fa ko avec ding ma ko ni avec chodi ama se ya fo
mais an ye fɛn bɛɛ bila bilayɔrɔ la ala ka min bila yɔrɔ min an k'o bila yen an kana kɛ a charge parce que an ka kɛ charge ye bi an ka balakaw nana o yɛrɛ ɲinana fɛn hali ni min bɛ furu la a ɲinana yɛrɛ c'est à dire a so tɛ k'a muru ale na san baw ni farimo k'a muru an kɛ ten a bɛ ten sɛgɛ ban kan a yɛrɛ nana yɛrɛ a bɛ ɲina a ka den yɛrɛ hakɛ ala ka kɛ ma hakɛ ye ala ko kullukum mas'ulun an ra'iyati ala bɛ bɛɛ ɲininka i ya responsabilité la ale ya responsabilité la a so kɔnɔ yɔrɔ nin hali u tɛ o ba ni fa a ye sabali a ka ko ɲuman kɛ ala k'a baraji d'a ma mais a responsabilité b'a bolo fɔlɔ a to a kilaw la min y'a ka famille ala ka a bɛ yɔrɔ min na fɔlɔ a denw a furucɛ o la responsabilité o n'a ka min sɔrɔ kɔfɛ a b'o d'a ma o n'alu ta bɛ ɲini yɔrɔ min na a bɛ kan ka ɲina dencɛ dɔ de fɛ a ye taa ɲini min t'a dilan ma a ye taa ɲini o fɛ yen n'a dencɛ dɔ bannen a y'a ɲini o fɛ yen wa a balima dɔ le bannen k'a d'i ma a ye taa ɲini o yɔrɔ la yen n'a bɛ sɛgɛ la cɛ dɔ le bannen peut-être ala ka se kɛ dɔ ye a hakɛ b'o le bolo a bannen k'a d'a ma a ye taa ɲini o yɔrɔ la yen a tɛ yɔrɔ min na a kana ɲini an ka ɲɔgɔn an ka sabali a ma nɔgɔ donc n'a kɛ bi dɔw bɛ ale yɛrɛ ɲinɛ yɛrɛ a projet kɔ ale yɛrɛ kan ka mun de kɛ n'i ye ba ye ba yɛrɛ responsabilité ma ɲinɛ kɔ a na base fɛn dɔ kan a dɔw bɛ bi a nimisa b'o la ala kɛlen de k'a lɔn o sigila ka ko bɛɛ kɛ ka ɲinɛ o denw kɔ ka lɔn n bɛna lɔn balimacɛ ye n bɛ lɔn ni ba ye n bɛ lɔn ni fa ye alhamdulilayi ko ɲuman de kɛ mais a filɛ bi i den kɛra i bolo cogo di a nimisa filɛ a tɛ se ka taa i yɛrɛ a laban yɛrɛ i ba ni fa yɛrɛ n'a kɛra olu de kɛra sababu ye k'i bila la o bɛ k'i jugu ye tuguni i bɛ sigi walayi n tɛ yafa ma ale de ka nin kɛ n na donc a jala i den i bɛ ɲinɛ o de la o mɔgɔ tɛ ɲinɛ i ba ni fa kungo la dɛ furumuso kɔni i bɛ ɲinɛ den kungo la kullukum almar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha i bɛ ɲinɛ a la de an ka ko fereke ɲɔgɔn na donc a bɛ kɛnɛ de k'an minɛ yɔrɔ bɛɛ an yɛrɛ t'a la ko ɲagamina an t'a la taga yɔrɔ yɔrɔ fɔɲɔgɔnmaya ala ka d'an ma baya tɛ ko den ye dɛ ala ka barika dɔ fɛn min na baya lo an kana jasi an kana barika bɔ a la barika fana bɛ don fɛn na ka bɛn a bɛ fɛn min kɛ fɔɲɔgɔnma ala ka d'an ma n'an bɔra yen an bɛna an ka kalanso la institution d'éducation parce que den bɛna famille la i lamɔna i nana famille kɔnɔ i kan ka taa yɔrɔ dɔ la ka taa kalan kɛ ka taa lɔn ɲini parce que lɔn ɲini ala ko iqra kalan kɛ n tɛna caman fɔ o la parce que ale ye kɔni ɲadimi don kɔnɔdimi tɛ donc hali ma se ko n ka ko caman fɔ ale la mais bien an ka sigi ka miiri an ka institution an ka c'est à dire an ka système éducatif ka finalité ka sigi ka repenser a finalité ye mun ye den bɛ taara kalanyɔrɔ la mun de kama fo an sigi ka miiri dɛ parce que an yɛrɛ k'a lɔn bɛɛ ka produit o n t'a fɔ ko c'est à dire mɔgɔ tiɲɛna sauté la bɛɛ ye éducation nɔ de mais i tɛ se ka fana éducation nɔ fana bɔ a la i tɛ se ka bɔ a la fo an sigi ka an sigi k'o repenser o finalité ye mun ye an bɛ denw kalan u bɛ taara mun de kɛ kalankɔrɔ nin na yen ni o kalankɔrɔ a bɛɛ a ekɔliso n'a kalanso bɛɛ a bɛ taara mun de kɛ kalankɔrɔ c'est à dire kalan ɲiniyɔrɔ la an bɛ taara mun de fɔ ɲɛna o bɛ taara mun de ɲɛɲini o yɔrɔ la yen mun de y'a finalité a laban ye mun de ye a kun yɛrɛ ye mun de ye n'a bɛɛ juma lo n'a tɛ fana an ka repenser parce que n'o le an ka produit kɔni a bɛ komi an n'u ka ko ye k'a ye juma le tuma a bɛ komi mansɔn mulu b'a bolo a bɛ ka biriki bɔ n'a ye i ka mulu dɔ ta i ka biriki bɔ n'a ye i bɛ ka somme jɔ biriki tɔgɔ to mulu t'o dir'i ma an n'u bɛ sigi ka biriki jalaki an bɛ mulu yɛrɛ to yen ne bɛ fɛ biriki ka yɛlɛma i ye mulu yɛlɛma kɛ an n'u bɛ produit le jalaki la an tɛ système productif yɛrɛ an tɛ kuma n'o kan an ɲa tugun n'o kan an ka institution éducative o ka finalité ye mun ye fo an y'o repenser parce que n'an m'o repenser bɛɛ ka lɔn bɛn an bɛ cira denw éducation tɛ yen nin tɛ yen nin tɛ yen mun tɛ yen parce que an système éducatif yɛrɛ finalité ye jumɛn de ye fɔlɔ parce que sani kuma a ma ɲi a tɛ ni produit man ɲi produit donna yɔrɔ min na a bɔra yɔrɔ min na o yɔrɔ de bɛ mun de kama fɔlɔ a kun yɛrɛ ye mun ye ni produit ma ɲɛ i ka système na problème dɔ ye système na problème b'a yɔrɔ jumɛn de la a kun yɛrɛ fana ye jumɛn de ye n'an ma sigi k'o repenser a bɛ kɛ baara ye dɛ an bɛ taa kɔnɔ an bɛ munumunu de kan cɛ caman fɔ ko ala k'a d'an ma n'an bɔra o la an bɛna kalanso bɛɛ belebeleba la o ye société yɛrɛ ye société wali ka ala ma tɔrɔ n ka société la ni k'a filɛ société la c'est à dire fɛn fɛn ala ma tɔrɔ fɛn fɛn n'a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden tiɲɛ ala k'a bɛɛ haramu société ma a production a distribution a bɛɛ haramu ye fɛn fɛn n'a bɛ kɛ sababu ye k'a ɲɛ fɛn fɛn bɛ se k'a ɲɛ ala k'a encourager o bɛɛ la silamɛya k'a encourager a bɛɛ la fɛn fɛn b'a tiɲɛ ala k'a haramuya
katla ka a décourager sara be tama ka beke haramu ye dolo filɛ dolo ala ka fɛn tan ni danga dolo kunkɔrɔ riba filɛ mo fɛn naani a minɛbaga a dibaga a serabaga a sɛbɛribaga ala ka bɛɛ danga cigarette ko haramuya c'est-à-dire fɛn fɛn bɛ se ka adamaden tiɲɛ ka dankara adamadenya la de près ou de loin silamɛya ka haramuya kelen a bɛ na sara kan silamɛya ka bɛɛ haramuya mun kosɔn an kana adamaden tiɲɛ fo adamaden an ka hakili to a la قلنا شرف وما حرم شراؤه حرم بيعه وما حرم توزيعه حرم إنتاجه سدي فين ni afere hana sani haramuye afere fana haramune ni a distribution haramuye a production fana haramune sharala ma alef sama shara bunyai mais don na reninga muna ni ma cigarette fere parce que cigarette maro en médicatif be en me manchila l'état de rosola ko docteur do wanda fo be do be ou infirmier do be o mo ka flash o mo ko te mo la o mo ko kete amo fola o système no même ba ma chele ele fana me mune kala ko jud mal kra sote fana la ni le fait no produit la sote me sote makosa ni be ka cigarette fere ibe ka dolo fere ibe riba domaine da ibe domaine da me sote makosa e bo domaine na e fana be ka dokeo ngambele be ka dokeo nyona parce que on t'a olé kala an sigala o bébé to no tay mais il est min kala to yi un mettre sur le côté bekala juge bay ka to juger ka avocat bay ka red défend da be galeo mais na fo munane manga c'est différent mais war so la ke muneba ni moko wasa bana olé kuma royo parce que mono fnyene parce que ala ko innamal mu'minuna ikhwa ko mu'mini bayi bademali ala al mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'd comme mumina muno comme kaba c'est-à-dire avec comme ko keleni ami ñoom neli ka ñoo séré comme mana imanga mo dem so ma takata di dencha kuntama imanga fana mo fana comment dire son fana mo fana dem so jufuru bekolo ole mumin yaro ala ko innamal mu'minuna ikhwa mumin ya badiyan ni koson وكذلك سدي على كونك أن هذه أمتكم أمة واحدة كوني بين من تكرر الإسلام بين كلام بين بديما بكون بديما بولان دسولا ولا كان سجى إذا ما نسكت فري باسكو بديما دو دليل من سجى توسان إذا ما نسكت فري ما نقدر فري باسكو بديما دو دليل من أسان إما نماكيلو كدولار ديس أكلا فين سوسوي أكلا ريبا أكلا فين مسكت سوتين ماكوسا على كون ماي إذا ما نكى باسكو بديما دوليل من أكى ni miracle alako ibarima de fana alako la yu'min ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi ko sala dola krente limania fu ka feno kanu banima slamaye ou banima slamaye ibe fem kanu yere ni na e ba kanu de ko ay secret miwa ay doro miwa ka chen ke wa ka nyonya nama ken slama ka sara furu sara wa ele bo la nyini wa ifana manga ke ko ma sa jeshin na la klafe sallallahu alaihi wa sallam wala kala ko jema meta la nyimita musula nyina ma ken furu sara ko jema amana haramu nyinde anana halala le nyini nak me haram ka kala haram ka chomno anana halala nyini rolla ala kala ka wuli kana mo sabo kulla e ka chogodi kunna kera ko taw na est-ce que be jemoro ka ke dim sura e kala kala ntisoma ibado nteson ibado so nteson e ma tifa nyini min yo do talebu yo Abdoul فنته أولي استمع بني من يورليو ولي كما الصحابة يسوع لك لكو خير القرون قرني سدي جنراسيون كافساني جنراسيون بين وني لك لا تالي يعني يوم بانسان تسل درون ترى انت فانت سافر لك انت فلا سل فالير بوالا mais société ñereli ou sadi parce que alak la watila al ni le ko kibe feka musula ni nama kan furusara ibena muso jumale soro ka kenay ni kibe dolof sang ibena don soro ka dolof ferima ni fana ka feri jore bena sang buru ni ko be riba di jole bena amne buru jole fana bena dima sote nyima flani ala kan nifo ummatukum ummatan wahida sote kelem penni am ñogom netini la ko dite limana foi ka fen kanu islam ñoy e min kan yir ele min keles ke ba kanu islam ñoy wa ni ta kanu dabla ala ka dabla no gambema islam ayni imay kakuma laban ma jana ni kafla dama de nyana ma kono على كالون بس على كألفه إن عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا كو على كسدي أمانة دنيا استرمايا عليك يدان فين بلا كو بيبان لا كنا ما نكاتا يا في ذاك المال عليك أفاكلا أفهمتي
parce que ala ka lo ka amanam ta fin d'intestamé ala c'est-à-dire kan ala ka kiti burdu or mangan dans la bateau le kama c'est-à-dire ala ka fin be darabani kama maka arabani fana dans la bateau kama parce que il ibna ala ka kiti burala non khalifa ala bla ibala non la bla la dukulo ko kaya donc comme kan o ke ala ki lo fin soumie ala ka pouvoir do dama madi toma akista ni fin to be muna parce que ikona ikafika la ruta la comme na ole yo ngolo fo isona la kolma sani ne ika la rum ta ala ko ala mena ne ke ala ka pouvoir di ma le kama ka hakili di ma le kama ka fanga be di ma ka fen be dan ka karabada mari o le koson ni banaw la i ka kɛrɛtigɛ n'ala ye o ye fɔlɔ ye mais ala k'a lɔn fana adamaden problème no ala k'a lɔn dunuya problème bi ni ka adamaden bɔ a la est ce que tɔ bɛ to a la wa an ni dunuya problème bɛɛ ye ala k'o lɔn o la ala ka kɛcogo bɛɛ c'est à dire ka système bila min bɛ kɛ cogo bɛɛ k'a assurer c'est à dire au maximum adamaden bɛ kɛ fɛn ɲuman ye adamaden bɔ sira min kɔnɔ k'a sira bɛɛ la ɲɛ juguman bɛ se ka na c'est à dire ka danger bɛɛ écarter an b'a filɛ ala ka silamɛya nana cogo min na i fɛ ka adamaden kɔlɔsi cogo min na parce que an nana responsabilité kan pour que n se k'a kɛ an bɛna filɛ a fɔlɔfɔlɔ ala ko silamɛ adamaden ye ɲɛ ile yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye fɔlɔ i fana se ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye fo i bɔ famille ɲuman la il faut dɔ de y'i lamɔ ni ne kɛra mɔgɔ ɲɛnama ye ok filanan i sera niveau dɔ la i kan ka furu la furumuso ɲuman ɲini a ta so ɲuman kɔnɔ parce que fɛn de bɛna bɔ a n'u ɲɔgɔn cɛ ala ka fɛn bonya ni fɛn bɛɛ ye tɔɔrɔ man ka k'a la faut s'assurer a man ka kɛ tulonkɛfɛn ye i den na bɔ est ce que den na bɔ c'est à dire hali danger dɔ ye jumɛn ye i bɛ taa furumuso ka kɛ muso bɛ se ka kɛ muso ɲuman ye maintenant i bɛ taa yɔrɔ min na tuma dɔ danger bɛ se ka kɛ yɔrɔ tɔgɔ la ye o parce que sini ni ko dɔ na kɛ e den taara lamɔ ka taa lamɔ yɔrɔ tɔgɔ la ye a tɛ kɛ problème ye wa donc comme cɛle bɛ taa ɲini kɛ ale fana bɛna denmuso ni mɔgɔ ma a y'a tigi filɛ ala tila kɔ ten idha ataakum man sallallahu alaihi wasallam a ko idha ataakum man tardana dinahu wa khuluqahu fazawijuhu ko ni mɔgɔ dɔ nana denmuso ɲini a bɛ jɛn mɔgɔ min ka diina n'a jogo ye diina yɛrɛ jogo le o mais ala tila ka jogo fɔ kɔfɛ tuguni parce que ka jogo importance yira arabu ko ten ko dhikru khas ba'da al-'am yadullu ala ahmiyat al-khas c'est à dire ni ka fɛn dɔ fɔ bakuruba la ka tila ka bakuruba na ka tila ka dɔ ta cɛ ma o kɔrɔ le olu importance ka bon ala tila ko jogo le importance ka bon furu la ni mɔgɔ dɔ na a bɛ jɛn mɔgɔ min ka jogo ye diina ye jogo le o ka tila ka jɛn n'a tigi jogo ye tuguni ka jogo fɔ siɲɛ fila ala ko tanazzalul malaikatu waruhu fiha ko mɛlɛkɛw bɛ jigi lɛl kadiri su ani ruhu min ye jibirila ye mɛlɛkɛ lu ma tila jibirila fɔ tuguni a importance kama ko n'o mɔgɔ nana ka den ɲini a jɛnna mɔgɔ min jogo n'a diina n'a jogo ma ko a y'a tigi furu ko n'a ma furu k'a bɛ kɛ fitina ye a ma siya ko fɔ la a ma yɛrɛ ka jigi fɔ la a jogo i m'a ye pour s'assurer i bɛna taa i bɛ taa c'est à dire fɛn min bɛna bɔ furu na fɛn den tɛ fo k'a assurer risque potentiel k'a bɛɛ écarter ka bɔ yen o y'a dɔ ye a ma dan o ma ala k'a lɔn jugu b'an na o a fɔla an ɲɛna o inna shaitan lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa ala ko an jugu belebele shitana de ka se ka shitana fana carte ka se k'ale bɔ an ka kow la ala ka mun kɛ hali waati min na i bɛna furumuso ma ala kila sallallahu alaihi wasallam ko duwawu dɔ bɛ y'o fɔ n'i sera k'o fɔ ni fɛn bɔla cɛw o c'est à dire o so o la ala bɛ don c'est à dire ani shitana ala bɛ don a tigi a den tɔgɔ ni shitana cɛ an joli ka a dɔgɔ tɔgɔ lɔn joli yɛrɛ b'a fɔ donc an balakaw bɛ se ka dɛmɛ yɔrɔ fana na yɔrɔ la yen tuma dɔw an bɛ hakili bɛ bɔ o b'a hakili jigi o la fana n'o yɛrɛ ni i yɛrɛ b'a a dɔw karan k'a lɔn parce que a bɛɛ responsabilité den bɛna bɔ a bɛɛ responsabilité de n'ala ka latigɛ donc ni i yɛrɛ jan balaka i k'a dɔn i bɛ to k'a bɛ cɛw hakili lajigira tuma dɔw ne min t'a dɔn a b'a fɔ an ɲɛna parce que a bɛɛ hɛrɛ le kama silamɛya ka nin de kɛ ko adamaden kana tiɲɛ k'adamaden assurer c'est à dire depuis i ma na fɔlɔ yɛrɛ ka shitana yɛrɛ écarter la fɔlɔ ala tila k'o arisa fɔ an ɲɛna ko allahumma jannibni wa jannib shaitan ma razaqtani c'est à dire jannibna shaitan jannibna shaitan wa jannib shaitan ma razaqtana c'est à dire shaitan yoroma jan ka bɔ na i y'a yoroma jan fɛn mina bɔ ɲɔgɔn cɛ i ma duwawu ye parce que shaitan bɛ bɔra adamaden joli le kɔnɔ ala ko yaji ma jira dam shaitan bɛ burula i joli le shaitan bi ala ko ten innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum c'est à dire shaitan n'a jɛɲɔgɔn o b'a ye yɔrɔ la i tɛ se k'o yɔrɔ min na o a b'i yela yɔrɔ la i tɛ se k'a ye yɔrɔ min na c'est à dire a bɛ fɛn yela i tɛ min na i ma k'o ye donc ka écarte ka fɛn yɛrɛ bɛɛ écarter a ye duwawu kɛ san den yɛrɛ mana fɔlɔ duwawu kɛ fɔlɔ ka se ka den protéger a dan to yen n'a nana fana ala i ka fɛn ba k'an ye a nana comment dirais-je fɛn fɔ président nana kɛ
ou b'a fɔ cogo di lolan nana lolan den tɛ ala tanu ala ko ni cɛ le sunna ala kila sunna sallallahu sunna la i ka saga cɛ faga ni cɛma le ni musoman le i ka saga kelen faga ni bɛɛ ɲuman le ka saraka joli bɔ ala ye ala ile kan jan dɛ nin ma nɔgɔ baara de bɛ mɔrɔ nin n dɛmɛ ala ka saraka bɔ a tigi ye sunna fana dɔ min ka t'i kunsigi di ka a pese a bɛ bɛn garam dam ma sanu bɛ wari kɛ ko saraka bɔ ni bɛɛ ye mun ye ka den kɔrɔsi ala ma tɔnɔ ka den adamaden na dɛ ka den kɔrɔsi cogo min na a bɛɛ y'o le a na bonya san a fɔra n'a sera sanji 7 comment dirais-je seliko don a kɔrɔ n'a sera sanji ta bagabaga ani muso ani a dala balimamuso le u fara ka bɔ ɲɔgɔn na dayɔrɔ la c'est-à-dire danger tɛ yen risque tɛ yen ka risque potentiel bɛɛ écarté ka bɔ yen parce que cible den tɛ an ko ko high value target cible belebele lo trop man ka k'a la a ma da o ma karan côté i karan ko ka taa karan kɛ an institution financière financier bɛ ka n kunkolo ɲagami an institution éducation bɛ na yɔrɔ la yen a ma da o ma tuguni mujtama bɛɛ sote bɛɛ kɛ madrasa ba ye an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ awalan ile man ka kojugu kɛ fɔlɔ i man ka fɛn jugu produit sote la min bɛ sote mako sa i man ka kɛ hali n'a fana produit ile man ka san o danto yɛrɛ sote yɛrɛ fana ka jɛn ka haramuya production sote yɛrɛ le kan ka hɛrɛ ma nin tɛ ka kanu fɛ yan bar tɛ da yɛrɛ an fɛ yan comment dirais-je cigarette tɛ feere an fɛ yan dulɔ tɛ feere an fɛ yan kojugu tɛ kɛ an fɛ yan sote fana kan ka lɔ la o fana sote a responsabilité le o n ko le ala ko ye n'ala ko bɛ o le n ko ka sabab bila ala kila ko ten sallallahu alaihi wasallam a ko mɔgɔ dɔw bɛna na kɔfɛ ko dɔ kelen ka baara ɲuman k'a ka fisa n'olu bi olu ta ye o kala kila ko n'olu sadi waati kɛra baara ɲuman ka fisa n'o yɛrɛ a bi olu ou bien anu bi ko alu bi olu a ko mun na ko li annahum la yajiduna ala alkhayri awanan ko parce que o tɛna dɛmɛbaga sɔrɔ ɲuman la o yɛrɛ sadi i tɛna mɔgɔ sɔrɔ min bɛ dɛmɛ ko ɲuman la o le sote ye o peut-être sote b'i dɛmɛ k'i bɔ kojugu la parce que adamaden bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ la ko n'an bɛ ko liberté bara kana to n ka yɛrɛ la adamaden bɛɛ k'a lɔn n'i ka dɔ kalan o bɛ ko behavioral science c'est-à-dire la science comportementale n'i ka dɔ kalan i b'a lɔn adamaden k'a fɔ ko an tɛ choix rationnel kɛ waati bɛɛ an bɛ fɛn dɔw kɛ qui est contre adamaden hakili an m'a kɛ n'a opportunité d'a ma an m'a kɛ alors n'i ka dɔ kalan n'i ka sɛbɛn dɔrɔn comment dire science comportementale ou behavioral science i bɛ n'a ye a exemple caman ba bɛ yen adamaden bɛ choix min kɛ qui est contre a yɛrɛ a intérêt soit par ignorance pour a t'a lɔn soit peut-être arrogance fɛn dɔ b'a bila la o bɛ kɛ o silamɛya ko lɔn ala k'i lɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan donc il faut k'i protéger o yɛrɛ la donc kana fɔ ko non ni so tɛ ko i fa ko i kana nin kɛ tiɲɛni min kana dɔlɔ min kana cigarette min kana juguya kɛ c'est à dire kana muso la ɲinɛ ma kɛ ni furu sa kana ni kunu bɛɛ fɔla ɲinɛ k'o to yɔrɔ ye o hali ni taara k'i bɛ taa kɛ kɛrɛma i tɛ mɔgɔ sɔrɔ i b'a kɛ ni mɔgɔ min ye n ko fana o layer c'est à dire ka système protégé an b'a f'i ɲɛna i man ka kɛ kelen ni k'i bɛ taa kɛ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ min fana b'a kɛ ni ne fana ko bon i yɛlɛ kana fɛn tɔgɔ feere i kana i don fɛn tɔgɔ la n'i donna la fana i tɛ mɔgɔ fana sɔrɔ min b'a san i bolo an ma dɔn ma dɛ sote yɛrɛ bɛɛ kan ka jɛn ka fɛn tɔgɔ yɛrɛ haramuya ka interdire a kana na sote yɛrɛ kɔnɔ pewu n'i m'a lɔn mun na silamɛya n'i ma problème parce que ko ɲagamina bɔra an t'a la ɲagamina yɔrɔ yɔrɔ n'i t'a lɔn dunuya problème min ye a fɔtɔ fila ye nin ye problème de nin ye problème ye mun ye ala ka fɛn fɛn bila barrière bila ka se ka adamaden protéger ka adamaden kɛ adamaden risque écarté ka bɔ adamaden ma an k'a bɛɛ kari kelen kelen ka bɔ yen k'a daminɛ depuis adamaden ɲuman yɛrɛ fɔlɔ ka na tɛmɛ institution du mariage la an éducatif la sauter yɛrɛ la an k'a bɛɛ kari ka bɔ ka walo ka bɔ kelen kelen a filɛ an dala nin n'olu ma gbanna an b'a fɔ président an bɛ o président la taga président bɛ taga foyi tɛ parce que an ka éducation système bila an sauter bila a bɛ fɛn sugu produit la ka d'a ma o kelen don parce que c'est-à-dire min bɛ fanga la bi ou min bɛ poste ba na min bɛ na bi o bɛɛ bɔra système éducation kelen la n t'a fɔ n k'a bɛɛ man ɲi sa ou min bɛɛ ma a bɛɛ éducation de sa mais bɔra fɛn kelen de la an t'a dɔn min ye ɲuman min tɛ ɲuman an t'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na tuguni o de kɛra baara yɔrɔ ye o i ma ala ka système ye e nana mɔgɔ bɛ se ka fɛn kɛ ka tɛmɛ ala ta kan ala ko afa hukma al-jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min allahi hukman liqawmin yuqinun ko yala an bɛ kolon baliya kitiyamu de ɲini an yɛrɛ ye wa ko jɔnni bɛ se ka kiti bila ka tɛmɛ ala ta kan sa ko liqawmin yuqinun bɛɛ t'a lɔn dɛ c'est à dire mɔgɔ min bɛ limaniya min sɔnna ala ko ma olu de bɛ se k'o lɔn donc an pote problème filɛ nin ye
ala ka fɛn fɛn bila ka adamaden protéger ka adamaden kɔrɔsi anu ko non liberté la an ka choix de demain an ka bila ni min ka min diya san ne min forcer na san adamaden kana ɲɔgɔn nɛgɛ parce que adamaden fɛn dɔ circonstance bila ko dɔw la i man ka min kɛ i yɛrɛ ɲininka n ka nin kɛ cogo di i yɛrɛ ɲininka wali fɔ n'i ka neuroscience dɔɔni kɛra i b'a lɔn adamaden yɛrɛ fari bɛ cogo min fɛn sugu min don fɛn dɔw bɛɛ silamɛya k'i kana gɛrɛ a la yɛrɛ la a m'a fɔ i kana kɛ dɛ kana gɛrɛ a la parce que ni donna situation dɔ la i tɛ yɛrɛ contrôler tuguni o de ye kuma yɔrɔ ye o parce que ala le k'i don ale le k'i construit a k'i produit a kɛlen fɛn sugu min ye kana don fɛn dɔ yɛrɛ cɛya yɛrɛ tɛ k'i don a la cɛya yɛrɛ le i ye ban ka don a la o de ye cɛya yɔrɔ ye kana gɛrɛ a la yɛrɛ o de ye cɛya ye k'i n'i yɛrɛ nɛgɛ ko non n bɛ se nin na limaniya ka bon k'i n'i yɛrɛ nɛgɛ n balimacɛ k'i n'i yɛrɛ nɛgɛ silamɛya b'i lɔn ka taa yɛrɛ kan non n bɛna taa mɛ n tɛna kɛ non o tɛ kana taa yɛrɛ o de kosɔn silamɛya k'i taa yɛrɛ kɛ haramu ye maa ko tɔgɔ la k'i kana gɛrɛ a la ma ala ka ko ye fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka adamaden latanga ka bɔ kojugu ma an ka société k'a bɛɛ kari kelen kelen liberté tɔgɔ la ko a ye libre choix di mɔgɔ ma o ka fɛn kɛ min ko ja n balimacɛ a kɛla tiɲɛni ye kɛla tiɲɛni ye ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا هب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب وسبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين